Cogoji. Da. Kana kasi. Ila kan ko ni la jarabidia. Ma ala mana jigiya. Teleni doro ko fela minana. An jige Allah subhanahu wa ta'ala. Jisu da dia ngami. Nebe kan ko tani mo ko be suno. Na faranga furu ni na me balo to godi. Furo ni dim sanu wasini sigidi. Da furo ni na. Ma na furo ko anjigi be febna kla ko fene mine o be to godi ma. Da. Dim sanu ade be ela ku. Note ala de bela jilin jigi. Anjigi te furo ni de. Furo ni na. E ba doni sababu nyuma wara be kaye. Jonga ni jigi tike ala la de kana kasi gere. Ni na komando fi kluko. Ma onya be famna. Yo famna. O kuma ni jari. O jarane. Ma nyele yere. Nyele. Atara ko kono. Ale yoyi. Abeta ko kono. Nyele kan ko kono na ku. Ako yere be kan ni. Ma odunne ni nyele ntra ko kono. Ayren nana. Ma nyele balla ka tunne na de. Nyele loko blaro kon te sodesa. Na ifure anche. Mse. Nyele. Nika fena famia elade. Yoyi ebita ko kono mune be bulu ko kono. Le untara lo yin la. Ma nyele. Ote. Odu anetra ko kono aballa mafo. Aballa ka tunne na ne ko sondro ne nyeba jole na nkofe. Wa dugu ndugu. Wole fuka ne kono mu adu. Ni ko dugu. Na tolla akasabe bo. Eni dogom son nyogon te dugu mu. Ale mango fo ale mango dugu. Ko ne anyi ga anyi ne mayi. Era kan logo laje ebita ko kono ala tenan logo bere. Ata ga tanay gabu kono. Iga na imako bila. Wole ma akonyi ni jinyma jole ne ni ala sonama. Kai ne kenena odongo. Antara duro aballa ka tunu. Ne ya nyini ka nyini. Wole ne nko sindro abne kofe. Ne ko on yere botofle furu la sisa ifaka furu la. Nyele. Mena kuma mun finyena. Kana kasi. Wa miri kana jinya. Iya famia. Sabula hakili kanga pela katime dokom suka. Ifaka furu minyana na soko madena. Kambina wa. On tara ko furu fere la mugo wara de tarange nga bo furu la. Ma. Nga. Ya kuma mun fi dokom suyi. Mesek mo kelen fo inyana. Ko obsiga mine togodi. Awo. Ami balo togodi ma. Ko foite ala kenye. Kasra furu masra ngu me balo. Ne furu li fama wakati mna se foi kuntai. Ale de ya debure ki. Imo ke ka chen. A fatura ka fe ni mununtu. Ale de ya labu. Na fara ko minana. Ko foite ala kene wa mane toro fene. Mama, John e amine. Mo tigi do folo. Amba ko nye ni jinya ma jolina. Ika ni miri ola de. Sabula demisani ni miri willa. Abike sababu ya we finya do iga ramadiya la. Nita miri kumbo wa jonga ni jigitike alala. Ay wila akataka barawla. Unagera bisku. Afanta na lavanta. Mse, zange. Ni ere mago kumela ketu. Awo. Wili ga ay do sokono. Baro. Makara tugu. Dani wole basite. Antara furula soko madena. Ni demso lagari. Do tarange ngabo furula. O furu ferela. Nta do mo ko kele mu ya furu fere. Itara mo ko mi afere. Ne de afere ke. Ne de furu fere ama. Zange. Sona ko kenena. Munye blani ke wale juwina. Ibe chendo a. Ke wale juwu te kui. Nyenta de fere. Akana ki gono ko nti ga furu kuno de. Furu te nkoro to kola ano. Furu kun an faga chendi. Ne kunga dogo. Nkoro e chenkla. Furu ntara to kola kini. Nama nyale sara. Furu me segne de ma.
o kama nya feere e mago be wari la o Zanke e ma se k'i miiri furu min bɛ ne ni kɔrɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛ e mago furu min bɛ ne ni kɔrɔkɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni ne kɔrɔkɛ tɛ ŋa ban furuko bɛ kuma fɔ bilen Zanke m'i deli Ala kama ka n'o kɛ na a kɛ furu ɲɔgɔnya kama ka n'o kɛ na n bɛna min f'i ye dɛ Bachir an bɛ balo cogo di a bɛ balo cogo di awɔ tɛmɛ ne ɲininka n dala k'a bɛ balo cogo di an tana bɛ balo cogo min na aw fana bɛ balo cogoya min na ne ye juguman n'i y'a faamu e b'i fa ka suya ɲɔgɔnna la o tɛ a ɲɛ nin faamuya et puis misi ni ba min b'a bolo n bɛ taa bɛɛ feere sisan a bɛɛ bɔra tɔgɔ la n'i deli Zanke ɲɛla dɔ bɛ ne ma kuma jugu yɛrɛ fɔ Dadi nin bɛɛ bɛ ban. Batara den E mun bɛ nin bɔgɔ mun na? a tɛ min k'a fa la a t'o kɛnɛ la dɛ a tɛ se ka ne dala minɛ Hatɛ i jogo la. Jadi yang sama. Amba Zanke? Kuma e ma taa dugu ka réunion kɛ yɔrɔ la bala kan kɔma. Awɔ ne bɛna taa dugu la. Komi o don i tun ko ma ko n ka taa k'i bɛ i miiri k'i bɛ n wele n nana o ko de la komi i ma ci bila n ma. Tiɲɛ don nka ne ye min wele n ma tila de fɔlɔ n'an tilala miiri la kuma o kuma Zanke n b'i wele an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gala kan. Baasi tɛ. Awɔ. Fama muso an ka fama muso mɔgɔ ci tɛ yan dugutigi denkɛ laluma ye nin bɛ kalama Najɛ Naam. E ma taa dugutigi ka wele lamɛn sa Nin ye n yɛrɛ labɛntɔ nin ye n taatɔ la yɔrɔ de la. I tɛlen ka taa Awɔ. Baara n'a denw min Ne kun tulo b'o la dɛ k'o bɛ taa furakɛyɔrɔ la dɛ. u taara furakɛyɔrɔ la N y'a mɛn ten dɛ. Baasi Ne yɛrɛ bɛ na fɔlɔ. n bɛna sisan Awɔ. N bɛ na. an ce nse aw tɛ taa dugutigi ka wele lamɛn an tɛ se ka taa dugutigi ka wele lamɛn nin cogoya in na tan i denmuso sen kɛ ɲɛ foyi ma sɔrɔ a sen furakɛli ko la an taara furakɛlikɛla mun fɛ yen ale ko k'ale tɛ se ka n sen furakɛ a ye min ɲini dɛ a y'o de sɔrɔ tan n'a kuma ne dɔgɔya dɛ a kun tɛ se nin ma Zanke a ka di i k'an dɛmɛ an k'an den sen furakɛ a tɛna sɔn donna ye so kɔnɔ an ka donna ye so kɔnɔ jɔn tɛ kɛ foyi ni Ala tɛ
Dɔɔnin so sitter kan an sigi Nyeli I dɔgɔmuso sen sigi ni gansan ka bere ka sen gosi dɔrɔn fo solution foyi ma sɔrɔ a la ma Zangolo ne bɛ Zangolo dɔn mɔgɔ min dugu in kɔnɔ yan ale ma dɛsɛ banabagatɔ si la n'ale kɔni o ka sen tɛ se ka furakɛ cɛ yɛrɛ la ne jigila misɛnya na wa tilala k'a fɔ ko n'an m'an kɔlɔsi ko sen bɛ tigɛ ka bɔ a la pepe kuma bɛ ne b'o kelen de f'i ɲɛna adamadenw b'u ta la ala fɛnɛ b'a ta la mais ma est ce que nin gansan don sabula mun na n b'a fɔ ko gansan don adamaden bɛɛ n'i ka lajarabi de don ɲɛnɛmaya kɔnɔ n'i ko k'i b'a bɔ ala ka minɛn kɔnɔ dɔrɔn a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye nin ko in kɔni tɛ ka ne kun Zanga yɛrɛ kun tɛ ta wa n b'a dɔn a y'a nin waleya mun kɛ a sema ko tɛ a nimisara depuis a yɔrɔ la ma a sema ko don bi wa a sema ko don sini n'i y'a ye a bɛ ka nin bɛɛ kɛ komi ba ti yan dɛ a bɛ k'an k'a ka jɔn I nɛ bɛ ne ka bɔ an da la ne m'a fɔ ko denmisɛnnin ka denmisɛnnin kuma fɔ mɔgɔkɔrɔba kuma denmisɛnnin da don yɔrɔ t'a la nin t'i ka fɔta ye dɛ I kulo bɛ na wuli ka bɔ yan n na taa kungo kuma n'a fɛ dɔrɔn ne bɛna taa kungo kɔnɔ ne t'a dɔn nin ka ja o ja sɔrɔ kungo kɔnɔna na ala k'a kɛ hɛrɛ ma denmisɛnnin kuma fɔ dɛ nka jɛ bɛnnen don sagala ni ba ye kuma dɔw ka ɲi mɔgɔkɔrɔba da kɔnɔ ka tɛmɛ denmisɛnnin kan cɛ yɛrɛ la n'i y'a balimakɛ si wuli walahi a b'a fɔ k'ale dɔgɔkɛ tɛ ka nin kɛ sabula balimaya ko mun walahi balimakɛ tɛ k'a kɛ depuis a kɔrɔ fatura don min na ka se bi ma an ma lafiya sɔrɔ da awɔ n bɛna nin ji ye sisan masa aramani ne b'a ɲini fɛ ni ne ma furu tana tiɲɛ tile kelen ko ne ma deli k'an cɛ falen cɛ wɛrɛ la ne ma furu cɛ janfa ala ne b'a ɲini fɛ ne den I ka ne den sen kɛnɛya ala e mun ko k'an ka furu minɛ an bolo fila la ne denmisɛnnin cɛ de ye n cɛ o sen jɛlen don o bolo jɛlen don ne den sen bɛ kɛnɛya kɔrɔnɔ a bɛ kɛnɛya tile bi ala ne den sen kɛnɛya masa da o tɛ se ka kɛ sa o tɛ se ka kɛ a bɛ se ka tunu cogo di u y'a bɛɛ ta ne t'a dɔn jɔn de bɛ se ka na o ta so kɔnɔ yan sa i y'a bila yan a tɛna kɛ kunun n'aw tagalen n'u nana bɛɛ ta ka taa sinon sanu kɔni tununna dɛ kunun ko awɔ an kun bɛ dugu ɲɔgɔn ye ba la awɔ Kɔmɔko yɔrɔ la awɔ a bɛ se ka kɛ dɔ nana fɔ an kɔ a tigi nana bɛɛ de ta ka taa n'a ye nka non o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ dugu bɛɛ bɛna bɔ a kalama ko dɔ kɛra sa kɛlɛ tɛ e kan fagalen don cogo min na e fari man kala kɛlɛ tɛ Nam. boli tɛ taa jeliba wele O bɛ kɛ sisan fama. ne yɛrɛ kɔni dabaliya banna pewu nin tigi ja ka farin dɛ ka na fɔ dugutigi bulon na ka dugutigi ka sanu bɛɛ cɛ ka taa n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra kamanagan ko ye ne ka dugutigi k'e ci bila n ma nin kɛra jeliba kibaruya jumɛn bɛ yen jeliba kojuguba de kɛra dugu kɔnɔ
joni e dangala ta kuma dugu kɔnɔ jeliba I kan'i sigi de I ɲɔngiri ani sigi tɛ bɛn dɛ nye ɲɔngɔrɔ ne ka jeli ne da sigi nye ɲɔngiri ne ka sanu bɛɛ de taara ne ka wari bɛɛ awɔ sanu bɛɛ awɔ e ka sanu bɛɛ ne ka sanu ɲininen b'a la n fa ta ɲininen b'a la n mɔkɛ ta ɲininen b'a la a bɛɛ taara joni ja gɛlɛla ka farinya kana don anw ka dugutigi kɔ k'a ka sanu ta jeliba kɔrɔfɔ bɛ min nɔfɛ I bɛ don dugu kɔnɔ I bɛ don a so bɛɛ kɔnɔ kelen ka a sokɔnɔ minɛ ka a kɛnɛma minɛ ka dugu turu a kun kan ka ne ka sanu ka bɔ I ni kɛlɛtigi ne ka dugutigi ne ka dugutigi nin ko to ma dugu bɔlɔn cɛ hali a mɛnɛmɛnɛ wa an bɛ don a la fo ka sanu in bɔ a ye tugu n kɔ an ka tugu jeliba kɔ ne ka sanu bɛ ye wa a tɛ ye de sanu bɛ ye wa a tɛ ye de n ye ci bila Simboba dɔ ma a bɛ nale n'o tɛ e ka taamabaliya a fɔra ko sugaran de b'i sen wa e ka kumabaliya a fɔra ko dali masa ka dancogo tɛ k'i daminɛlen don fɛn dɔw fɛ nka somakɛ min bɛ nale Simboba in n b'a dɔn ale tɛ dɛsɛ fiyewu awɔ a tɛ dɛsɛ I y'a mɛn boboya ye tiɲɛ ye nka hali wɛwɛwɛ e tɛ s'o la Simboba in b'a dɔn nin tɛ kɛɲɛ awɔ dɛsɛcogo t'a la nin fɛ sinon an ye caman kɛ dɛ Angle tarawele ko basi tawla ani kile kibara bɛ cogo di basi tawla dugutigi de ka sanu tunna kunu bɛlɛ sanfɛ jamana kunkanko yɔrɔ de la ja maaw y'an to dugutigi ka réunion ba yɛrɛ ka to dugutigi fɛ ka taa ka sanu ta dugutigi de y'an bila ka dugu bɛɛ lajɛlen fiyɛ san turu sera I ka famille ma an bɛna don a kɔnɔ k'a fɛn bɛɛ fiyɛ san ni dugutigi ma sanu ma bɔ bi da bɛ duguden ye kuma tɛ sunɔgɔ ma sunɔgɔ tɛ ye dɛ jeliba a tɛ s'o ma I jɔ ta mɛn I b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni ye min faamuya awɔ I b'a dɔn ne kɔrɔkɛ muso n tun y'a ka subaya ka kuma fɔ n y'a ka kuma bɛɛ fɔ dugutigi a ma dala ne ma dala n'olu tɛ dɛ subaga ka suɲɛli kɛ barisa bɛɛ taara gbɛlɛ sanfɛ f'olu ne ma dɔ wɛrɛ kɔni fɔ e ka du de don n'a yera yan aw ta fila ni cɛtigi aw ka du fiyɛ a du fan bɛɛ lajɛ a ye to a ka fan bɛɛ fiyɛ k'a lajɛ a kɛra cogo di t'a la dugutigi y'a sanu de tunna kunun ko n'a ma ye dugu in kɔnɔ maa si tɛ lafiya hali aw ka sɛ kulukulu an b'a bɛɛ fiyɛ dugu bɛɛ fiyɛ la fo aw ka du dugutigi ka sanu kuturu ka tunu dugutigi ya sanu tuguna n jatigi muso n'a ma ye da bɛ duguden kuma tɛ sunɔgɔ a si tɛ sunɔgɔ bi tiɲɛ yɛrɛ la n'o kɛra o tɛ ko ɲuman ye a y'a teliya a ye dugu in fan bɛɛ lajɛ a k'u ka so yɔrɔ bɛɛ la hali a ɲinɛ wo a y'a lajɛ mais dugutigiya bɛ mun kɛ sanu la n jatigi dugu bɛɛ fiyɛ la aw tɛ se ka fisaya ni dugu bɛɛ ye dɛ dugu bɛɛ fiyɛ la fo aw ka du wa a y'aw jija a ka du tɔw lankolon sɔrɔla cogo min na a ka du lankolon ka sɔrɔ dɛ a y'a jija dɛ jeliba I y'a tiɲɛ fɔ n'a ma ɲɛ ko dugu bɛɛ a y'a teliya a ka kan anw yɛrɛ ka sokɔnɔna ka lajɛ dɔ filɛ nin yɛrɛ nin de don kutubu dugutigi ka sanu bilen mun y'o se aw ka so kɔnɔ yan jeliba ne ka so kɔnɔ an ka taa ne ka so kɔnɔ a ye ŋɔnɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ Zange kana ko kɛ cogoya la ko jumɛn kɛ ten suyɛni n tɛ don maa si fɛ suyɛni Zange depuis ne wolola don min na a ka haramu ne ma suyɛni kɛ sanu b'a yɛrɛ sɔrɔ aw ka so cogo di Zange ne ta bɛ nin kɛra cogo o cogo la I dun tɛ bila I dun tɛ bila o kana bɛɛ ɲangini kelen na Ba fana kɛra tuguni Nyele da Nyele a ye sabali a kana kasi ne dalen nɔ la k'a fɔ ko nin ye janfan de ye nin ye ko dilannen de ye nka depuis ne wolola don min ne ma suyɛni kɛ mun ye nin bila an ka so kɔnɔ dugutigi kuturu ka sanu an ka so kɔnɔ masa Aramani de y'o dɔnbaga ye Nyele a y'a kɛ pewu Suyɛniko galo fana dara anw na nin ko in gindo bɛ dɔn se karila ne fa sara sanu galo dara anw na
masa ne bɛna lafiya wagati jumɛn na ni ba kun bɛ ni ji kun t'an sɔrɔ a ye sabali aw kana kasi ne ka dugutigi yan ci min na ci jaabi bɔra filɛ i ka sanu bɛɛ lajɛlen filɛ a nɔ la jeliba dakamana jeli ko bila jeli a dun yɛrɛ min n taara dugu bɛɛ lajɛlen fiyɛ k'a ban f'a tɔ kɛra yɔrɔ kelen n segintɔ taara o yɔrɔ fiyɛ n'o ye tarawelakaw fɛla ye n y'a sɔrɔ tarawelakaw ka so nin ye tiɲɛ ye nzange kun nana bɛnsinkɔniya ko kuma fɔ yan ja nzange nzon de ale de nana n ka sanu ni n ka wariw ta ne ka dugutigi m'a fɔ zange ye so ye dɛ n y'a sɔrɔ zange kɔrɔkɛ muso de ka so kɔnɔ f'a ka so kɔnɔ n bɔra n'a ye a ma bɔ zange ka so kɔnɔ dɛ a bɔra kɔrɔkɛ muso de ka so kɔnɔ sanu bilen yɛlɛ ye i ka sanu yɛlɛ ye wa a bɛɛ sɔrɔla ye ayiwa i ka sanu filɛ dugutigi min ɲininen do i fɛ tarawelaka ninnu ka du kɔnɔ nzange n'a ka kwala bɛɛ ka na jeliba yɛrɛ kuma kɔ i kuma n kɔ dugutigi ayiwa kɔrɔfɔ tɛ dugutigi n nana n ye nin kuma de fɔ a ye n y'a fɔ n ko muso in bɛ sɔn ko na sugu bɛɛ ma n y'a fɔ an ka muso in gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ i y'a ye sɔni nin tɛ an yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ tiɲɛni yan nin bɛ lakale cogo di a tɛna fɔ ko sanu taara ye ko dugutigi ka sanu taara ye tarawelakaw fɛ yen nɔ de hali baara tɛna ye n yɛrɛ tɔgɔ tɛna tiɲɛ nin na dugu kɔnɔ o kama dugutigi a ka di a ka kɛ bɛɛ ɲɛna ni ko ko bɛ bɔ nin na dugutigi a ka kɛ dugu bɛɛ ɲɛna walasa n tɔgɔ jɛlen bɛ se ka bɔ a la cogoya min zange bolo mana funu a bɛ d'a tigi kun dɛ i ti sabali a yera ye aw ka du de kɔnɔ koyi jeliba naamu a bɛ n lamɛn wa n b'i lamɛn ne ka dugutigi a ye fɛɛrɛ kɛ baaraw ka se yan sisan ne ka dugutigi tigɛ yɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o fara ka ca hɔrɔnya la dɛ o ye tiɲɛ ye ne ka dugutigi baaraw ka na n bɛ baara wele sisan ayiwa sabali salamu alaikum jeliba dugutigi ko k'a da tulo kan ko a mako b'aw la dugutigi bulon kɔnɔ sisan ko n kana fɔ a ye jeliba n b'i deli ala kama sɛ da ka dɔgɔ burufɛ la jeliba dugu in kun ka ko kuma la a tɛ jeli dɔn a tɛ hɔrɔn dɔn ne bila jeliba e ka ne lamɛn e ye jeli de n jigi ka mara jeliba ɲama e ka ne lamɛn sa e ye jeli de jeli kan k'a ka hɔrɔn lamɛn kosɛbɛ n bɛ k'i lamɛn jeliba anw ne bɛ ɲɔgɔn kan kosɛbɛ bi ko tɛ depuis faw tile la fo kana se e yɛrɛ tile ma o ye tiɲɛ ye maa si ma deli ka ne kabila suyani ko kuma mɛn bi n'a fɔra ko sanu e k'i datugu sa n'an sera bulon kɔnɔ tiɲɛ bɛ dɔn e y'a ta o e m'a ta o bɔra e ka so kɔnɔ donc ne nana n ka ci di n taara jeliba ma e t'a kɛ a ka taa lamɛn ɲele an ka taa da doso kɔnɔ ɲele wuli an ka taa masa ɲele n'an ka taa ne ka dugutigi jeliba i ye n ci min na n taara k'a kɛcogo la wa n seginna ayiwa n dalen bɛ nin na jeliba an tile ko n ba ko n ba ko n ba ko n ba Komba. Aw bisimila. Ayiwa a y'aw sigi. Y'aw bisimila. Aw sigi. Kira. Jeliba. Naamu ne ka dugutigi.
nzon yira wa hɔrɔn nzon yira dugutigi ka nzon yira aw ko ko mun an b'a ko kɛ cogo di Ala. Asiya. Aya siya. Ayi dɛ. Isiya. O tile dɛ. U ko n'an fɛ. U ka n'an fɛ dɔrɔn. Zoni suma. na yɛlɛ ka dɛ he A sigi yan fɛ, e n'an fɛ. Ayiwa a y'u kɛ dɔɔni n'a ma ɲɛ u sera dugutigi bulon kɔnɔ an y' aw wele bonya ni karama kɔnɔ cogo min an taar'u fana wele ten n ko duguden bɛɛ ka na n'a ma ɲɛ u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ bulon kɔnɔ a ye ne ka dugutigi lamɛn. kɔrɔfɔ bɛ yɔrɔ min na sisan kankɔrɔsigiw ne b'aw de lamɛn ne dugutigi nin tɛ ne yɛrɛ kuma yɔrɔ ye sabu ne de halala sanu ko suyɛna wa a yɛrɛ aw ko k'an ka ko kɛ cogo di. Dugutigi nin ko in kɛcogo gɛrɛ t'a la koyi k'u laada kura de bɛ taama a tɛ a y'a faamu kɔrɔladi nso minɛna a bɛ faga de an ka dugu sigi o kan. A bɛ faga de kale ale kuranɛ na k'ale k'an kalan ka laadala fɛnw na ne ma suye. E ma sɔn a ma bɔ fɛ wa. Dugutigi. Ayiwa ayi sabali. Naamu. a ye jeliba lamɛn. Naamu. An ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Kosɛbɛ. An ka nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Kosɛbɛ. Sabula sanu yɛrɛ tarawele la a ma waati bɔ wa dutigi bɔra dugutigi bulon na a ye kuma min fɔ a kɛra anw ɲɛna yan n'a fɔra ko nin ko in kɛra tan an bɛ tarawele la du bɛɛ de lana. I b'a dɔn dɛ dunankɛ e filɛ nin i ka kumaw cɛ man ɲi dɛ i ka kumaw tilennen tɛ zon yɛrɛ ka ban zon yɛrɛ a lamɛn a to a ka kuma yan ye dugutigi bolo de kumaw tɛ yɛlɛ ɲɔgɔn sanfɛ yan. Cɛ ni ma mara dɛ. A ye ka sabali e ka kuma. kɔrɔfɔ bɛɛ bɛ kuma min nɔfɛ e ye kuma min fɔ o ye tiɲɛ ba kelen nka tarawelela dutigi de filɛ nin ye sisan sabu den bɛɛ b'a fa de nɔ na dutigiya da b'ale la ne nin bɛ yan o ye tarawelela bɛɛ de ye yan fɛn o fɛn kan ka fɔ tarawelela du kun kan n'o fɔra ale de bɛ i wasa dɔn dugutigi n bɛna min fɔ aw ɲɛna kɔrɔfɔ caman t'a la. Naamu ne ka dugutigi. a y'a fɔ baaraw ɲɛ a n'a denw a n'a bololafɛn bɛɛ ka an tɛ fɛ k'u ye an ka dugu in na yan tuguni ko ne dugutigi ko ten o yɛrɛ ye hinɛlen a la koyi sinon a fɔra cogo min na ni nson min na kɔrɔlen ko bɛ latɔn na cogo min na o ye fagali de a kun kan ka fa de an y'a mago to a ka dugu in bila. A tɛ ne ka dugutigi. kɔrɔfɔ bɛɛ ɲɛmaa tilala pewu ba ka fisa ni janfa ye wa saya ka fisa ni malo ye nka ni maa min ko a tɛ fɛ ka malo dabila i b'o malo k'o tura kunjugu kan ko ka sira di aw ma a k'a ka minɛnw cɛ hali aw sennɔ min bɛ dugu in kɔnɔ k'a ka effacer aw ka dugu bila ko y'aw dɛmɛnen ye dɛ n'o tɛ ko n'a bɔr'o la k'u b'aw kunba tigɛ a b'aw kama da la. Ne furu ni bi tɛ ne ma suyɛni kɛ. A ye kuma mɛn. Ne malolen filɛ. Dugutigi ka cɛ dɛ a y'u sama ka t'u bila kɛrɛfɛ. Dugutigi min deli ala kama. A y'u sama an ka taa n'u ye an ka t'u bila kungo kɔnɔ. Aw bɛna an nimina. A y'u minɛ an ka taa. A y'u minɛ an ka taa. An ka taa. Sokɛ ɲɛ nin ti yan mɛn. Dugutigi i y'a kɛ cogoya min na nin y'a kɛ cogo ye n kun ye nin fɔ a mɛnna. awɔ n zankɛ awɔ hɔrɔnya la i fana ka tiɲɛ kan ka segin i ma bawo ka d'a kan i y'a fɔ ko n'an ma nin ko in kɛ ko dugu bɛ bila kɔlɔlɔ la dugu kun bɛna bila kɔlɔlɔ la dɛ nin sanu ni nin warijɛ minnu filɛ nin ye nin bɛɛ tɛ ne dugutigi ka ɲini tɛ dɛ ne mɔkɛw ta b'a la wa ne faw ta b'a la. O yɛrɛ ma ɲi juma ye. O sɔrɔ ma ɲi juma ye. Ne kun ko k'an k'u faga de n'u kun fagara a bɛ se ka kɛ u bɛ taa u bɛ segin ka na o. O segin ka na wari ta ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ dugu wɛrɛ la. A taa cogo kolon dabila dɛ bamanan b'a fɔ cogo di ko wulu t'a sɔrɔ. naamu ne dugutigi. a ye sabali. Dugutigi e de ta i ka dugu ye. tiɲɛ don. n'i ko min ka kɛ o bɛ kɛ. mais
muso min bɔtɔ ye kan dɔ fɔ a ko k'ala ka tiɲɛ bange n'a sɔrɔ ale bɛ kalon kan dun ale ka nkalon ne bɛ min fɔ ne bɛ siran bɔlen tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ dɛ ayiwa n zankɛ kan b'u fɔ Ne ka dugutigi. an bɔlen tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ Fo dugu bɔda la. fo kɔmɔtu kɔfɛ An taar'u fili. ayiwa nin diyara n ye n bɛ taa foro la ayiwa ka sagina aw ɲuman ye kɔkɛ ale kun ka nin ɲɛɲini jeliba ni cɛ in bɔlen tɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ Naamu. dugutigi ne bɛ taa fura yaala fɔlɔ. Naamu. ayiwa ka sagini ɲuman ye ya baasi tɛ jeliba ne kunkolo ma sɔn E kunkolo ma sɔn. ne hakili ma sɔn pewu ne kunkolo ma sɔn kɔni i b'o fɔ jeliba de ni sanu ni wari bɔra a ka so kɔnɔ i b'o fɔ jeliba de ne kɔni ne kunkolo ma sɔn Ayiwa dugu bila ka fisa ni laada wuli ye. Sira b'e bolo. Ne ka dugutigi ma nin fana mɛn. nin mɛnna Ayiwa baasi tɛ. jeliba Naamu. na ci bɛ e yɛrɛ fana bolo sira b'i fana bolo baw ka d'a kan min kun tununnen dɔ O yera. awɔ Baasi tɛ. N yɛrɛ bɛ sira ɲini. Ci dɔw bɛ n bolo bari n y'o t'olu la k'o bila n ko dugutigi ka ci ni maa si ta tɛ kelen ye. nin diyara n na Wala. ne kun tɛ nin kun tɛ ɲabɔ o A diyara n ye. Ne ka dugutigi k'e to dugu in kunna. A ko bɛɛ bɛ kɛ tilennenya kan. k'an bɛ se N bɛ fo sira ɲini. k'an bɛ se fo Ba. jeliba Ba, i tɛ nin ko lajɛ ka ɲɛ ne terimuso in filɛ nin ne b'a ka jogo dɔn a tɛ sɔn nin ko fasugu ma i b'an ka kuma lamɛn dɛ awɔ i ye min fɔ o fana kan ka kɛ wa o bɛ kɛ ba ne bɛ taa n terimuso fɛ yen kɔkɛ ninnu labila cogo ma diya ne ye tan cogo la dɛ den banabagatɔw de b'u bolo a kɛcogoya kɔni ma ɲa sanu in ta i ka taa bila kana bila vaganden kɔnɔ nin sen na dɛ a bila yɔrɔ yɛlɛma i k'a bila ko ɲɛ n y'a mɛn den ko k'ale bɛ taa u nɔfɛ a kana taa k'aw dɛmɛ a ye taa nɔfɛ wuli i ka ji kalaya sisan